Messi baro ki kan turo. Oke, ne mishi, ne na le ngurai. Ah, mishi. Itu ko meme, wow. Messi bara ma. Messi ki invite suis. Ya ngasih kan. Aha. Maju. Ya yo tuju sa e baro wara suko ko ja kala ma ne kura ya ro. Am se ga le ga ko pengan mo ya. Mishi ni bi sebela ibite almost. Sebe cheche kana ni kunu ngela sa ha. Mishi ke ne rega chiga chaire. Ani rebe ni bi Kujme. C'est dogo e mainde. Mais ben a donné monsieur fana mo mi. Nteni kele ntu la jamais. Non. Kan e rejeter. E ben ani. Bamanan ko mai meni ka kula ani tura la bela jile bi nyu anda fe o kuma na sa ni nyele borosheti de nyele bi baraju ke dama doro le langa dugu ngone ano ka an kun genga shin aka borosheti ma o ta bele nyele bi nyegene ere ka borosheti la ba nyine aw bela jile fe aka ni partager aka ye fo nyele ngado ka fo ka be nyeni de la ma mi ngone mana ta borosheti sa ni ngosa ne no to ire ne te no to kungo kele inta bi tori nazi ne bi baraji de la be ka to la di Ngache ti buru do mene nyele ka buru nyele no ne ka buru la ngache do tige sa e ngone kai baro ko nyele ke mega fami ngana wala ta ka buru muna nyele ke mega ta ampara suma ke ro la be ka suguna ni fo nga ka dumina pour nga ta asani nga ro la asika ko kalama ngache to jungalo esa frafi etna mo ko wulito la ne te jungalo da nyele la sa ni mo ire la nga ka information bolo lo sa nyele jaya we mi ba ko madu ari sabi ka duma Ferefão toga chere. Comment fene malasi? Din ko kɛra baara ye. Client fosi tɛ ka na fana sira la. Tiɲɛna. Kamana gana la dɛ. Ni ne kɔrɔ ɲɛlen ya. Est-ce que ne tɛ sogo la? Ayi ne tɛ se ka kɛ. O ma mun bɔnɛ jiginna ɲɛlen wa? Ayi. Ni sigi tɛ dɔn. Ne ba taa ni ɲɔgɔn dɔrɔn a mun. Kɔrɔ ne de. Ini. Sali. O cunna dɛ. A tun bɛ wele. A yɛrɛ fɔmɛ. A kɛra fama ye yɛrɛ. N kɔrɔ ne de. Ne mana n ka téléphone tourner ka taa diɲɛ bɔlɔlɔ. Ne bɛ e de ka kunnafoniya ye bɔlɔlɔ kan. K'i bɛ mori baaraw kɛ. Walasa i ko bɛ se ka kɛ diɲɛ cogo min. O t'a bɛɛ dɛ. K'ale bɛ ɲɛgɛnɛ fɛnɛ k'i ka dumuni na. Nka n ma da o la. N ko fo n yɛrɛ ka wuli ka n'a ɲɛɲini. Walasa n bɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ. Sali. I y'a ye togo min bɔlɔlɔ kan ne yɛrɛ y'a ye ten. A kɛra sabu ye fo ka n bana ka n da. A bɛ mɔgɔ bana kun bɔ. Nka ni nin ko sugu y'i sɔrɔ n kɔrɔ. I t'i sigi koyi. N'a dara ne ma. Hali an ka sécurité tigilamɔgɔw ma. N'olu y'a bila yɔrɔ min na. An k'a ta olu ka dabada ma.
Sali e ko tɛ yan ayiwa an ka wuli k'olu sɛgɛrɛ olu bɛ sɔn ka ɲɛ sɔrɔ Aman file. Asmago. Baste. Sigara we. Ay dodi. ni an sera bi basi dɔ b'an kan ni ye kɔrɔmuso ye a tɔgɔ ye ɲedi dɔ kɛlen don k'a mankutu tiɲɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an nanen don ɲɛɲini na Dailu b'a bolo an bɛ se k'a tɛgɛ k'a tigi la cogo min na. awɔ dɔ ɲɛɲini C'est ça non? Awa ndo. monsieur awɔ an b'a dɔn Awa dɔn. Problème t'a la. Ni tiɲɛ fɔ monsieur le juge. Monsieur le juge. Oui. Muso fila min nana plainte don. U nana ni dalu ye an y'a tigi dɔn. A y'a tigi dɔn. N'a ma ɲɛ ko a tigi dɔn na ka ban n b'a fɛ a ka taa tigi minɛ ka na sisan. monsieur kɛ ne yɛrɛ ka ci ka ca yɛrɛ ani yɛrɛ bɛ ne bɛ ko jumɛn cɛ dɔgɔ e ma ɲi dɛ mais i bɛna dɔn ne monsieur fana ye mɔgɔ min n tɛ nin kelen tu i la dɛ jamais non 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 ka ne yɛrɛ jete i bɛ na nin ye Monsieur le juge. Oui. An cɛ nana. Monsieur, e de ye nin waleya jugu in kɛ. I b'a dɔn k'a fɔ k'i ka nin waleya jugu in kɛra sababu ye ka kɔlɔlɔ lase muso ma. Wa mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛ sababu ye ka nin waleya jugu in ta k'i mɔgɔ ɲɔgɔn sɛgɛrɛ ɲangili bi d'e kan i ma sigi ni ɲangili min ye. Nka ne baw aw ka kɛ pewu nin ye nin ko nɔgɔyalen aw ye wulikajɔ kɛ ka na yan cogo min na ni bɛɛ tun b'a kɛ aw ta in cogo la an ka baara tun bɛ nɔgɔya an bolo wa caman tun bɔ kunnafoni jugu dili la aw bɛ se ka taa.